Ne balma kanulew nga foli bɛ aw bɛɛ kelen ye fo aw sigiyɔrɔ la. Aw ni a balimakɛ do Ezayi Kulubali. Bi sɔgɔmada in na an bɛ yan nɔ ka kunnafoni duman lase aw ma. Kunnafoni duman ye jumɛn ye? I n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na kalo o kalo an bɛ tanuni kɛnɛ kɛ ka matigi tanu ka don kalo kura kɔnɔna na. O hukumu kelen kɔnɔna na an bɛ ka concert belebele labɛn walasa ka matigi tanu ka don san kura kɔnɔna na. Nga wele bɛ aw bɛɛ kelen ye a ye na walasa an ka matigi tanu le 7 janvier. A bɛ kɛ Dawudabugu église kuru kɔnɔna na, a bɛ daminɛ 15h wagati. I jija a kana fɔ i kɔ. A ye na an ka matigi tanu, a ye na an ka matigi tɔgɔ kɔrɔta walasa ka don sankura kɔnɔna na. N'i bɔlen sankɔrɔ kɔnɔ ka don sankura kɔnɔ, sebaya dɔ de y'i lakana, Ala dɔ de y'i lakana, o ye sankolola Ala ye. Na an k'an kan fara ɲɔgɔn kan, an ka matigi tanu sankura yeli kosɔn. O hukumu kelen fana kɔnɔna na tuguni, an b'a fɛ i ka i ɲiyɔrɔ ta nin ko kɔnɔna na walasa n'i bɛ na nin yɔrɔ la, i tɛgɛlankolo kana na walasa i k'i ɲiyɔrɔ ta matigi ka baara la. Matigi ka duba i ye k'an bɛɛ le 7 janvier 2024 Dawudabugu église kuru kɔnɔ 15h. A kana fɔ an si kɔ. Merci.